Ano uling dulo. Ah, saya barang. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا أحد يا مجود يا جواد يا هو يا هو يا هو لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ala ka hinɛ s'a ma, Ala ka yafa ma, Ala kira kama, sali ala rasul. An bɛɛ lajɛlen bɛɛ laban ye nin bɔgɔ ye don. Bon, ni ye tasiba de ye k'a ye an ɲɔgɔnna dɔ an ni min jɛra, k'a ye an ba, k'a ye an jɛɲɔgɔn, k'a ye an somɔgɔ ko n'an ye mɔgɔya kɛ nin dugukolo sanfɛ yan bi, o dɛsɛlen bɛ yan, a jiginta, terinta, balimanta bɔgɔ la. An tɔw bɛ etaziw kɔnɔ, an bɛ batimaw kɔnɔ, an bɛ mobiliw kɔnɔ, an bɛ motow kan, mɛ nin dalen bɛ yan bɔgɔ la, teri t'a la, jɛɲɔgɔn t'a la, barokɛɲɔgɔn t'a la, ti wuli yan, foyi ti kɛ yan. O tuma i b'a dɔn ko labɛn dɔ kan ka kɛ an ɲɛnamaw fɛ. Novembre 2021 a bɛ ayiwa Sirakɔrɔ Jɛdala kaburu don, an b'o kɔnɔ ka bɛn jumadon ma, ka na ziyara kɛ Bahawa kaburu la ni ayiwa geribuw ni kanuɲɔgɔnw. An nana an sen jɔ yan ka na Ala wele musokɔrɔba kaburu la, ka tila ka Ala wele n'a hɔrɔma yɛrɛ ye. Yarabi, Ala ka kɛ musokɔrɔba in kama, hami minnu b'an na, Ala k'o dilan. O tuma an bɛ jɛ ka bisimilayi kalan, ka kulɔlɔ kalan, bisimila bila an bɛɛ ɲɛfɛ, ka kulɔlɔ siɲɛ 3 kalan. N'o dafara, yan'an ka mɔ an ɲɛ la, an bɛɛ b'i ka hami fɔ, min gɛlɛyalen b'i bolo, i dɛsɛra min na, moriw dɛsɛra min na, bɛɛ b'i miiri ta la. N'o kɛra, an bɛ sɔrɔ ka fatiya ta ka kun di Ala sɔrɔ. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بدي كحمد بسلا من تطلقهم. Ala ka hinɛ a la, hami minnu mana, Ala k'a bɛɛ dilan. An ɲinɛ min kɔ a n'an ma ɲinɛ min kɔ, Ala k'a bɛɛ dilan. Ala k'an ni kɛnɛya, Ala k'an ni kɛnɛya, Ala k'an ka furukow nɔgɔya, Ala k'an ka denkow nɔgɔya, Ala k'an ka denkow nɔgɔya. Ya Rabbi, Ala k'an ka baara sabati. N'an bɔra n'an ye fɛn min na, Ala k'o ɲɛ an bolo, Ala k'o ɲɛ an bolo. N'an bɔra, Ala k'an juguw bi, an jugu ɲɛmana dan, Ala k'u se ban, Ala k'u jigi tigɛ, Ala k'an kɛ ɲɔgɔn jugu ye, Ala ka se d'an ma. Juru minnu b'an na, Ala k'u bɛɛ sara k'u ban. Ala kira bonya kama, maa ɲumanw kama, musokɔrɔba in yɛrɛ kama, kama bɛɛ kama. Sɔli ala rasul. Fatiha. A'udhu billahi minash shaitan. Ala ka hinɛ a la. Hami minnu mana, Ala k'a bɛɛ dilan. An ɲinɛ min kɔ a n'an ma ɲinɛ min kɔ, Ala k'a bɛɛ dilan. Ala k'an ni kɛnɛya, Ala k'an ni kɛnɛya, Ala k'an ka furukow nɔgɔya, Ala k'an ka denkow nɔgɔya, Ala k'an ka denkow nɔgɔya. Ya Rabbi, Ala k'an ka baara sabati. N'an bɔra n'an ye fɛn min na, Ala k'o ɲ'an bolo, Ala k'o ɲ'an bolo. N'an bɔra, Ala k'an juguw bi, an jugu ɲɛmana dan, Ala k'u se ban, Ala k'u jigi tigɛ, Ala k'an kɛ ɲɔgɔn jugu ye, Ala ka se d'an ma. Juru minnu b'an na, Ala k'u bɛɛ sara k'u ban. Ala kira bonya kama, maa ɲumanw kama, musokɔrɔba in yɛrɛ kama, kama bɛɛ kama. Sɔli ala rasul. Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أجو أبي نجيب موانيلا كان مملو دكبروكا. An bɛ ka dugu kɛ, Ala ka hinɛ sama. Ala ka hinɛ sama, Ala ka yafa. O ye bɔlen dɛ. E tɛ yɔrɔ dɛ. A tɛ da. Hali ni ma bɔ yan dara, n bɛ bɔ yen fɛla ta. Ɔ, ila hara dɛ. Ɔ, i bɛ posi minɛ. Alhamdulilayi. E ye posi minɛ. A ye posi minɛ. Ayi, kana bɔ yen fɛla ta rɔ. Ala ka kamera bɛ yen, olu bɛ bɔ.